Libano ka musa karana ntoro somare na sa ha musa termine kana ntoro somare na bideli labe ba cheni muso demse ani mabakoroba ka ufo ka wale nyimando minye kuna fundi sebe onye minumbe lakali au ye dungodo nage kanye kono to mana se sanga bisa bafuka se akanye ta ma wati tele fleni akulobi radio jolibala kuna fundi sebe minumbora bi jumado ina limano amna le kanda dula la dira konala ola kuma so kono ya balmake Amadou Diallo mi Musa Sanogoye ale bolobe nege karafela lame ba cheni muso demsani mabakoro au ni chaka lamen kunyumana au bismillah kuna funu keneka Joliba FM bi kuna folikafe limana kuna fundi sebe unamba damne ni lende panahi ale kumana limana ukuma kelembe min kabi ko minye Amadou Aya Sanogoye jalaki min binedo Amadou Aya Sanogo ni annofe jama ma damadoka ka foko ukomi ma ko affaire de 21 Bureau Rouge ma muga ani kile minu ni olu ni kene karabara limana ni régiment de commando parachutiste do minu fara ni ajalala ka fo limana olu ka kiriko jalaki binedo Amadou Aya Sanogo ani ma damado de ka wala indépendant ka fola kabina fo jalaki min binedo nunka limana ambika an sense ka siyoro mina o de ko kirin ka tege ko ka bwa bela jelela ka kirin atara yoro mina ka abla yenno wala abina fo Amadou Aya Sanogo ka jeya koina limana o de sirata todo sisa wala limana kunga akiri yere ka bela jele mina sani o blalembe ka marsikalo le temps ani duru na to inkonna kunungo cour d'appel la Bamako ya indépendant ka fola limana ajrala ka fo Amadou Aya Sanogo ani ajeminu be ni ulu jalakiledo kunungo ku bela jele yira keneka kunungo nga fuka ke mafla ye ulu kunti keneka alama hinena silima fane ani adolo nunu fatura kirin ka soroni abesena ka sababu ke bana yere wala sa ni jatemneke limana ajarala ka fo benkando mini o buluno blala maminu be ni olu ye Bureau Rouge somo nunye ani gouvernement che ko bengante mena olu ni nyoche fasrika la kalila benkan inte dore au soma ufara oyeche nga kaseka au yere dusukun salu ka minye kunyere ka bembo akonala kwa ajarala ka fo gouvernement ye minye tajuru sara walma ka fendi Bureau Rouge somo numa limana wala sa o dusukun bisika salo chogomina obi talike barala obi talike soula obi talike fenchama yerela wala ko o yere de bina ke sababu ye limana mi Amadou Aya Sanogo ka kire mi ni kasega akoere ka mina sani pepeu wala ko kunungo ko kon tilera kosebe cour d'appel la Bamako yanno mi Bureau Rouge ma muga ani kilin minu ni ulu fara na ajarala ka fo Amadou Aya Sanogo minu ni olu ye fanga ndaraki ba koro ye Amadou Tumani Touré ka fanga Amadou Aya Sanogo na no fe jaman nu ka bina fo kirin limana abeka seyoro la yoro mi ni bela jelebi ka ben kankelenika wala tribunal nyamaba akele ko ka nun bela jele wele limana ukana ukwa uyere fo wala Amadou Aya Sanogo ale konnana ale aye Amadou Aya Sanogo ye togo min fo ayerema ako General Amadou Aya Sanogo jamana kuntigi koro wa limana ni kuma min borada limana yoro ni watina chairman bey olu sonte Amadou Aya Sanogo aga general ya yerema hali afora ko aye jamana maraka teme ni togo ye minu ni chairman bika kuma chairman ke akodala nga Amadou Aya Sanogo welele kana ko critique lama yoro ni minu nga kiribiti o bebi wele kana bebi na iyere fo iye minye ko fo Amadou Aya ko ale general d'armée wa minye jamana kuntigiya bara yere ayo fanake o minye ni jatemneke to bela jele ina fo ministre koroin minye défense awati la general ya Musa Kamara ale fana nana ka nyefolike ako limana unin kuin kuna makeni bunya yere ka kiriti la mau jabi limana ko ni kuin ale senjele du ni kuina abolo jelendo
note minnu be k'u bɛ ka jalaki ta ka ɲɛsin ale ma nin ye General Yamusa Kamara de ka kuma ye a ko ale jɛlen don nin ko in na maa damadɔ minnu bɛ ka olu kɔni ta k'u yɛlɛma nin ko in kɔnɔna la k'a sɔrɔ u jɛlen don nin ko in na i b'a fɔ ko perikali tɔw bɛɛ lajɛlen minnu ni jalaki ta bɛ ka ɲɛsin u ma bɛɛ lajɛlen kɔni nana i yɛrɛ ɲɛfɔ o tɛmɛnen kɔfɛ min bɛ tali kɛ gafeba min bɛ ni o bɛ ko ninnu ɲɛfɔ ko ninnu tɛmɛna cogo min na avril kalo ni mai kalo la san 2012 limanaw parquet y'i da don la k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ fo kana se kiri yɛrɛ daminɛni ma kana se min ye a kow tɛmɛna cogo min na biroroji maa 21 minnu ni u donna camion sɔrɔdasiw ka camion kɔnɔna la ka taa n'u ye Jago o ni Bamako cɛ kilomètre 15 ka taa u bɛɛ lajɛlen ni kɛnɛ karaba ka sɔrɔ k'u bila dingɛ kelen kɔnɔ k'o datugu u da la limanaw o kuma bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔlen ka ban maître Ibrahim Wali Jawara ale minnu bɛ ni o ye maa minnu bɛ n'u ka maaw fara o y'olu ka avocat dɔ ye ale y'a jira k'a fɔ ko dossier in berorji maa 21 minnu fara u somɔgɔw ko olu kɔni sen kirin u bɛ fɛ ka u sen bɔ a bɛɛ lajɛlen la k'a sababu kɛ ko bɛnkan dɔ protocole d'accord dɔ tɛmɛna u ni gouvernement cɛ sabu u bɛ kulu dɔ kɔnɔ n'o ye collectif des plaignants ye u y'a jira k'a fɔ wa u b'u sinsin sariya kan sariya min ni o tara maliden bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko yafa ka kɛ bɛɛ lajɛlen ma yɔrɔ jɛrɛ min kɛra Mali kɔnɔna la yan ni a fɔra ko min bina min kan min ye min ka hakɛ ndaraki i mana ko jamanaden bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma Mali kura o ka jɔ a bɛ fɔ min ma conférence d'entente nationale o conférence d'entente nationale kɔnɔna la jamana sɔnna sariya dɔ ma min n'a tara san 2019 yɛrɛ n'u k'a ma ko loi d'entente nationale limana o loi d'entente nationale in dɛ a bɛ n'a fɔ min ye lafasalibaw ye n'o ye avocat ninnu ye u ko minnu bɛ ka beroriji maa 21 ninnu lafasa u ka maaw lafasa olu ko u na don loi d'entente nationale ka hukumu kɔnɔna la wa ko Amadu Aya Sanogo jalaki min bin b'a kan limanaw k'olu jɛna jalaki in bɛɛ lajɛlen ka ta ka bɔ a kan limanaw ko ma jɛya sa o la a jirala k'a fɔ ni ye jateminɛ kɛ maa minnu bɛ yen ni olu jalaki tara ni olu ka maaw fara a k'a bɛ n'a fɔ an y'a fɔ kuma daminɛ na cogo min na limanaw ko fɛn dir'u ma min bɛ se ka u ɲinɛ saya maa tɛ se ka ɲinɛ saya kɔ nka limanaw ka fɛn d'i ma min bɛ se ka i dusukun salo ani loi d'entente nationale ko min fɔra bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma a bɛ n'a fɔ ko in a sigira o de kan sabu a jirala k'a fɔ hali nafolo diraw ma so diraw ma ka taa se fɛn caman ma walasa collectif min ye nin ye n'o ye parti civil maaw ye u y'a jira k'a fɔ maître Alassane Sangare a ko maa tɛ se ka kiri kɔni tigɛ ka marifa to i kan da la n'o tɛ n'i ye jateminɛ kɛ bi sɔrɔdasiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔdasiw ka kulu kɔnɔna la limanaw a ka kan bɛn min bɛ ɲini Mali kɔnɔna la bi sɔrɔdasiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni sɔrɔdasi minnu ye nin ye jamana mago bɛ se ka jɔ u la don nataw la o la hakilila jiginna kabi san 1963 fo kana se sisan ma armée a bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔna la limanaw a ka kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani fɛɛrɛ dɔw ka bila sen kan o de kɛra sababu ye ni loi d'entente nationale ale bilala sen kan assemblée nationale yɛrɛ a voté san 2018 a bɛ n'a fɔ ko in bɛɛ lajɛlen bɛ don o de hukumu kɔnɔna la o la wale jugu fɛn fɛn kɛra san 2012 limanaw ko yafa kɛra bɛɛ lajɛlen ma wa min ye min kɛ o y'a bolo d'a kɔ min a y'a kɛ min na ye a kɛra min fana na o yafara i ka kan ni min ye o na d'i ma n'o ye dédommagement ye o la maître Abubakar Karamɔgɔ Kulubali ale min fana ye avocat de la défense ye ale ko avocat bɛɛ lajɛlen kɔni sɔnna nin ko in ma limanaw ministère public n'o ye procureur général maaw ye olu fana sɔnna k'a fɔ loi d'entente nationale a ta kunbɛn nin ko in na limanaw wa min jalaki min bin bɛ Amadu Aya Sanogo n'a ka maaw kan limanaw ko a ko in a n'a da sira la a na kɛ i n'a fɔ foyi ma kɛ a ko in bɛɛ lajɛlen limanaw ko a bilan bɛ ka mars kalo natɔ in tile 15 min ye kiiri tigilamaw ye olu na taa ɲɛfɔli k'a la k'a fɔ u sɔnna walima u ma sɔn limanaw kiiri ko in kelen kɛnɛ kan Enipana y'a jira k'a fɔ ko muso dɔ de bɔra muso min n'u k'a ma ko Aminata Sumare muso in a ka kuma la ko ale u y'ale jaso
ka taa n'a ye ka tila ka dantɛmɛ wale bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin a ma hali bengani lamɛnbagaw ka hakɛ to k'u y'o ta ka ɲɛsin a ma o kɛra jɔnni fɛ maa minnu ye fanga daraki minnu ka kiiri bɛ ka kɛ sisan n'o ye pucisi ninnu ye Aminata Sumare limanaw a ko a ma yafa dɛ a ma yafa sabu k'ale ko sariya de ka tigɛ a tigɛ cogo la Aminata Sumare ni foroba cakɛla kɔrɔ don n'o ye fonctionnaire kɔrɔ dɔ ye limanaw jamana ɲɛmayaso la président de la république a kɛra transition waati jɔnw ka fanga yɛrɛ waati la o la ale ye ɲɛfɔli min kɛ indépendant ka kuma la a ko waati ninnu na cɛmancɛ fanga la maa minnu ye fanga daraki Amadu Tumani Ture ka fanga darakile limanaw ko ale kɔni a ma sɔn fiyewu loi d'entente nationale ko in ma ale ko de ko kiiri ka tigɛ a tigɛ cogo la wa a welele kɔ a ye nin kuma ninnu de ɲɛfɔ muso dɔ min ni a kun sɛbɛkɔrɔ dimine don kosɛbɛ fasiri ka fɔ la a ye ɲɛfɔli minnu kɛ limanaw ko a bɛna fɔ coup d'état kɛlen san 2012 Aminata Sumare a welele ka na i jɔ juge ɲɛma a ko maa si tɛ yen ko min bɛ sariya sanfɛ wa ale bɛ fɛ de sariya ka tigɛ i n'a fɔ a kan ka tigɛ cogo min na ale min kɛra ale la ale tɛ se ka o ko bila o cogoya la sabu ale jasora ka taa n'ale ye ka dantɛmɛ wale ni fɛn bɛɛ lajɛlen d'a kan n'o kama enlever violer et torturer nanzarakan yɛrɛ la o la sa limanaw a ko bi wa hali maaw bɛ maa minnu bɛ yen n'u ka kiiri bɛ ka kɛ ko a bɛ maa dɔn u cɛ la min ye dantɛmɛ wale in ta ka ɲɛsin ale yɛrɛ ma o la sa limanaw a ka nin kuma ninnu fɔlen min bɛ tali kɛ a y'a jira k'a fɔ ko nafolo ko wa ka nafolo di walasa maaw bɛ se ka ɲinɛ nin ko ninnu kɔ a ka kuma la a ko ni ye dantɛmɛ wale kɔni ta ka ɲɛsin muso ma limanaw ka bingani walew ta ka ɲɛsin a ma nafolo kɔni tɛna se ka o nɔra bila hali ni ye miliyari caman fara ɲɔgɔn kan ka d'a ma a ka danbe min ni o tara ka bɔ a kan limanaw o tɛna se ka o bila a nɔ na wa hali maa min fana ni bɔnɛna limanaw nafolo tɛna se ka o ni segi ka na tuguni a ka kuma la ko kiiri kan ka tigɛ cogo min na dɛ a ka tigɛ o cogoya la n'o tɛ k'u bɛ k'u sinsin loi d'entente nationale ko min kan Aminata Sumare ko ale tɛ se ka o kuma a tɛ se ka sigi o kan a y'a jira k'a fɔ waleya in kɛlen ale la waati min na maa minnu bɛ yen ni olu ye maa ɲumanw ye olu de ye ale ta ka taa ne lamɛrikɛn jamana kan ka se ka taa furakɛli ta ka ɲɛsin a ma waasa a bɛ se ka kɛnɛya cogo min na aya kuma ye nin an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ sɔgɔmada in na Ablaye Jara ale de ye fasiri ninnu kɛ aw bonya b'a la Joliba FM bi kunnafoni gafew fasiridi sɛbɛn min bɛ yen ni o ye le Sphinx ye ale y'a jira k'a fɔ bi sɔgɔmada in na limanaw ɲininkali de kɛlen don ko min ye Asimi Goyita ye Asimi Goyita kuma kɔni cayalen don a ka cɛbɔ min ni o ye jamanakuntigiya ye san 2022 ɲininkali kɛlen don a la yɔrɔ jɛrɛ dɔ kɛra Lome k'a fɔ ko Togo faaba la n'o ye Lome ye o de kɛnɛ kan limanaw kuma bɛɛ lajɛlen jɛra yen nɔ yɔrɔ ni jateminɛ kɛ min ye Sphinx ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ min ye fangandarakiba kɔrɔ ninnu ye vice président do transition kɔnɔna la colonel Asimi Goyita ni waati in na a senkɔrɔma dɔɔnin don kosɛbɛ min ye Isa Kawjim a n'a nɔfɛ jama caman fɛ k'a fɔ ko a ka se ka i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ san 2022 natɔ in na yɔrɔ ni Isa Kawjim y'o kuma fɔ limanaw an ka jamana kɔnɔna la an kelen sigin tɛ maa wɛrɛw bɛ yen minnu sigin bɛ ka anw lajɛ n'o ye communauté internationale olu minnu ni an ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen i mana fɔ cogo o cogo f'i ka tɛmɛ olu fɛ yen yɔrɔ min bɛ tali kɛ jɛrɛ filanan min n'o ko ma ko deuxième réunion du groupe de suivi et de soutien à la transition au Mali o ye jɛkuluba ye limanaw minnu sigilen don minnu bɛ ka transition baara bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi a fɔra cogo min na sariyaw tara cogo min na bɛn kɛra fɛn o fɛn kan a ka tɛmɛ o sira ma olu ka jɛrɛ filanan min kɛra mars kalo tile 8 Togo faaba la Lome kuma minnu kɛrɛfɛ kuma minnu tun bɛ yen ni o tun bɛ ka fɔ Mali terilakaw la i n'a fɔ fɔrɔ Ɲasinbe Yadema ale kɔni ye kuma in fɔ k'a bɔgɔrɔ tigɛ k'a jira k'a fɔ fɛla ye min ye transition in kɔnɔna la article 9 n'o ye
sharti ale jɔsen dɔ ye a ko jamana kuntigi a ka danga maa o maa bɛ yen k'e bɛ transition kɔnɔna la a si yamaruyalen tɛ k'a fɔ ko i k'i kanbɔ kalata nɔfɛ a mana kɛ jamana kuntigiya ye o a mana kɛ wasaden kalata ye o ni kalata ninnu si tɛ yen ko sariya kisɛ n'o ye article 9 ye transition sharti kɔnɔna la ko bɛ maa yamaruya i k'i kanbɔ limanaw ko in kɔni jɛyara ani hala article 2 dɔ bɛ yen min fana bɛ kuma in sinsin tuguni ka tila k'a jira k'a fɔ ale article 1 yɔrɔ Isa Kawujim ninnu ko aya ko ni a ma ɲɛ ko sariya bɛ yen min b'a jira k'a fɔ maa tɛ se ka i kanbɔ article 2 nana tila k'a ɲɛfɔ k'a fɔ wa yɛlɛmani kelen o tɛ se ka don sariya in na wa kuma yɛrɛ tɛ ka a ko ka jan k'a fɔ ko maa ka se k'i kanbɔ maa minnu bɛ cɛmancɛ fanga la bi k'u kanbɔ jamana kuntigiya ale nɔfɛ walasa Sphinx ka fɔ la yɔrɔ Isa Kawujim min ni bi ale ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛn bɛ nin baara in ma k'a fɔ ko aya hali ni sharti y'a ɲɛfɔ k'u na segin sariya in ka tuguni k'a lajɛ a bɛ se ka yɛlɛma cogo o cogo k'a yɛlɛma o cogo kelen na limanaw hakililajigin na jɛrɛ min kɛra Lomé ni Fort Ɲasinbe ale de bɛ jɛkulu ɲɛma ale fana ye kuma in ka ɲɛfɔ ka nɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɔ a kan maa si tɛ ninnu na min bɛ se k'a fɔ ko i b'i kanbɔ jamana kuntigiya ale nɔfɛ limanaw bi yɔrɔ maa minnu Mali ka minisiri minnu taara kɛnɛ kan ye ni o ɲɛmaya tun bɛ Zeni Mulayi ale bolo ale de bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ baara ko kunna affaire étrangère ale fana a ye sinsin kuma in kan a ko kalo 18 min fɔra limanaw transition baara bɛ kɛ k'a ban ka bɛn o ma wa maa si tɛ transition kɔnɔna la i kɛra jamana kuntigi ye o i kɛra ka dankan ye o i kɛra minisiri ye o maa si tɛ ninnu na ko i bɛ se k'i kanbɔ aya jamana kuntigiya nɔfɛ don nataw la wa u ka jɛya communauté internationale u ka jɛya maliden bɛɛ lajɛlen minisiri de ye nin fɔ min ye Zeni Mulayi ale ye limanaw ni nin kuma fɔra ni Zeni Mulayi ye nin fɔ limanaw Sphinx ka fɔ la a bɛ n'a fɔ aya kuma de donna a da kuma min ni hali n'a a tigi kuma in bɛ maa min kan n'o ye colonel Asimi Goyita ye hali n'a ma bɔ k'a fɔ bɛɛ ɲɛna nka a bɛ n'a fɔ dogodogonin na kuma in donna a da de a ka taa ɲɛfɔ k'a fɔ ale ka cɛbɔ ko jamana kuntigiya nɔfɛ limanaw o tɛ fɛn min ni Asimi Goyita ye ale yɛrɛ fɛla don maa dɔw dun bɛ yen i n'a fɔ Kawujim n'a ɲɔgɔnnaw limanaw olu kɔni kalenkan ye ko fɔ diyagoya Isa Kawujim a ka kɛ n'a fɔ colonel Asimi Goyita a ka kɛ jamana kuntigi ye don nataw la kuma ye nin ye dɛ ne ka kuma tɛ an ye nin bɔ le Sphinx kɔnɔna la bi sɔgɔmada in na aw bonya b'a la Joliba FM bi kunnafoni gafew kunnafoni di sɛbɛn min bɛ yen ni o ye l'essor ye ale y'a jira k'a fɔ nin waati in na limanaw min bɛ tali kɛ jagokɛlaw ka ɲɛmayaso chambre de commerce et d'industrie du Mali n'o ye CESIM ye ko a ye ɲɛma kura sɔrɔ l'essor ka kuma la min ye Yusuf Bacili ye ale sigira ka bila a yɛrɛ nɔ na san 5 natɔ in kɔnɔna la Yusuf Bacili min ni a sugandira ka bila a yɛrɛ nɔ na san 5 natɔ in na chambre de commerce et d'industrie du Mali n'o ye jagokɛlaw ani an ka usine batigiw olu ka soba o la sa limanaw a kɛra u ka assemblée consulaire extraordinaire n'o ye jɛrɛ balalen min kɛra kalata senfɛ centre international de conférence de Bamako la CICB o la sa maa min bɛ yen ni ale tun bɛ ka i jɔyɔrɔ di n'o ye Isu Bacili ye limanaw ko bɛn de kɛra a kan bɛɛ lajɛlen sɔnna a ma sabu ni jateminɛ kɛ kalata min kɛra u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ maa 200 ani maa 57 olu la maa 9 i n'a fɔ maa minnu bɛ ani maa minnu tun bɛ k'u kanbɔ Sanu Sar membre consulaire do min sigira Kayi janvier kalo tile 17 tɛmɛnen an'o de tun bɛ ka ko in sama nka limanaw a bɛ n'a fɔ maa 200 ni maa 57 olu de ko Isu Bacili baara in i y'a bila yɔrɔ min na a ta ye kokura an bɛ danaya da i kan sabu i ye baara min kɛ don tɛmɛnenw na baara in a ɲɛna wasa sɔrɔla la o la biro kura min ni o sigira maa 10 o de b'a kɔnɔna la a sen fɛ secrétaire général min bɛ ministre tɔgɔ la an ka jagoko ni usine kow ani an ka
cakɛda misɛnninw bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na promotion des investissements Adama Yoro Sidibe a ko u ka minisiriso tɔgɔ la min bɛ jagokɛlaw kunna a ye foli belebeleba ta ka ɲɛsin min ye sesimi ɲɛma kura n'o ye Isu Bacile limanaw ko a ka baara a ka se ka kɛ baara nafama ye don nataw la o la maa min bɛ yen na ale yɛrɛ ye jɔyɔrɔ filanan ye minisiriso in kɔnɔna la limanaw a ye wale ɲuman dɔ ta ka ɲɛsin biro in ma biro kura min sigira u ka se ka u bolo di ɲɔgɔn ma walasa kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛnyɛrɛye baarakɛlaw limanaw Isu Bacile min bɛ o ɲɛma bi u ka se ka baara kɛ kɛnyɛrɛyew bɛ se ka u yɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya in kɔnɔna la cogo min na kalata min kɛra n'a a kɛra jɛya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ limanaw samasamani ma bɔ a la min ye jɔyɔrɔ sɔrɔ ale de ka kan n'a ye wa jɔyɔrɔ dira min ma n'o ye Isu Bacile limanaw a yɛrɛ ka fɔ la ko san 5 natɔ in na aya hamina ye min ye o ye baara minnu bolodalen don u bolo o ye sugu fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ limanaw sugu ninnu ka ɲɛda kura di a bɛɛ lajɛlen ma ani zone industrielle minnu bɛ yan nɔ min ye jamana taw ye minnu ye kɛnyɛrɛyew ye k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛda yɛlɛma ani centre de formation n'o ye kalankɛyɔrɔw ye ani yɔrɔ an fɛ yan kɔgɔji ti yan limanaw an ka kamiyɔnbaw ni mobilibaw bɛ jɔ yɔrɔ min na Porsec ka se ka o fana jɔ Mali kɔnɔna la yan nɔ a ko nin ye hakilila damadɔ ye laɲini damadɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye kɛnyɛrɛye baarakɛlaw Mali kɔnɔna la yan ani an dɛmɛbaw don dɔ la Mali ɲɛda bɛ se ka ɲɛ da o ko nasira ninnu na cogo min na o de y'a to min bɛ tali kɛ min ye Isu Bacile ye a ko baara limanaw maa kelen tɛ se dɛ a y'i sinsin a dɛmɛbaw kan min ye sesimi yɛrɛ ani minnu bɛ biro kelen kɔnɔ baara ye a ka se ka kɛ bonya ani karama kɔnɔna la kuma ye nin ye an ye nin bɔ lesɔr kɔnɔna la aw bonya b'a la. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. Kunnafoni nasira la min bɛ tali kɛ kunnafoni sɛbɛn bɛ n'o k'a ma ko Nouvelle Horizon ale kumana limanaw ni jateminɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ yɔrɔ min ye lakanabaliya kɛra sababu ye jamanaden caman de wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la ka na u kalifa yɔrɔ la u bɛ se ka lakana sɔrɔ yɔrɔ minnu na o ye u ko minnu ma ko déplacés o déplacés ninnu limanaw ko Banque Africaine de Développement n'o ye BAD ye a BAD filɛ nin ka u ka conseil d'administration senfɛ Abidjan Côte d'Ivoire faaba la tarata tɛmɛnen a bɛnna mars kalo tile 9 ma ko ka dɛmɛ min ni limanaw joona don wa dɛmɛ a tɛna mɛn koyi nafolo de don nafolo min ni a bɛ t'i jɔ dolari wari 150 la n'i y'o ta CFA la limanaw a bɛ sɔn ka $70 ani kɔ bɔ walasa Banque Africaine de Développement a ka nin dɛmɛ min ye nin ye ka ɲɛsin déplacés ma déplacés minnu bɛ Mali kɔnɔna la minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la jatigɛ ni kɔngɔ ni fɛn caman kama ka taa u kalifa yɔrɔ wɛrɛw la u bɛ se ka lafiya sɔrɔ yen cogo min na limanaw hali n'a sɔrɔla u wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la maa i wulila ka bɔ i sigiyɔrɔ la i taara sigiyɔrɔ wɛrɛ la ani i ni i lafiyara o fana tɛ kelen ye a maa caman bɛ yen bi n'o ye déplacés ninnu ye u bɛ sigiyɔrɔ minnu na limanaw u ni kɔlɔlɔ fana bɛ ɲɔgɔn na ye sabu siyɔrɔntanya b'a u la dumuni ko gɛlɛya balo ko gɛlɛya ni a ɲɔgɔnna caman a badi ko ale ye jateminɛ minnu kɛ limanaw nin maa kofɔlen ninnu bɛ lahalaya min kɔnɔna la a sɛgɛn ka bon wa a misigi ka bon a caman bɛ yen a ka kan u ka dɛmɛ sabu u bɛ si hali yɔrɔ min na siyɔrɔw a bɛ fɛnw ye soko tɔgɔ de b'a la n'o tɛ sow tɛ o la sa yɔrɔ minnu sugandira a yɔrɔ kofɔlen ninnu na n'o ye déplacés ka yɔrɔw ye o ye Senu ani Zantigila déplacés minnu sigilen don o yɔrɔ kofɔlen ninnu na a na kɛ projet in a bɛ ɲɛsin olu de ma Banque mondiale ko n k'a fɔ BAD n'o Banque Africaine de Développement ale ye wari maraso ye min bɛ farafinna tɔgɔ la a ka projet min bɛ yen n'o ye projet d'aide humanitaire d'urgence au plan de développement individuel PAHU-PDI limanaw a bɛ don o baara boloda in de hukumu kɔnɔna la Nouvelle Horizon ka kuma la a y'a jira k'a fɔ a bɛna ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanabaliya kɛra sababu ye ka maa minnu wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la ani baloko gɛlɛya ani maa minnu bɛ yen n'u bɛ gɛlɛya yɛrɛ de kɔnɔna la limanaw a kɛɲɛ t'u kɔnɔna la walasa a jirala k'a fɔ nin waati in na nafolo in
limanaw a bɛna ɲɛsin fɛn caman ma balo b'a la min ye balo yɛrɛ nafamaw ye balo minnu ni vitamine caman bɛ sɔrɔ a la ani ka se ka sow dilan u bɛ se ka u kun dogo yɔrɔ minnu na ani minan caman fo ka taa se ji bɔntɔw ma min bɛna kɛ sababu ye u bɛ ji sɔrɔ u sigiyɔrɔw la ani hali musow bɛna lajɛ a ko siratigɛ ninnu na minnu ni dantɛmɛ wale o ma taga ɲɛsin u ma a n'a ɲɔgɔnna caman kuma in ye limanaw an ye nin bɔ nouvelle horizon kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya bi kunnafoni la Joliba FM bi kunnafoni gafew ayiwa limanaw waati n'a ka waati yani an ka kunnafoni kuncɛ an bɛ soir de Bamako ale ka ni dakuruɲɛ kelen k'o lase ka sɔrɔ ka kunnafoni bila nin kan yan min ye soir de Bamako ye limanaw a ko an ka jamana camancɛ Segu mara limanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu mara ɲɔnɔ marabolo de ko don dugutigi min filɛ n'a bɛ Toridaga ko limanaw ale filɛ nin ɲɔnɔ mara la ko bamacimaw ye a dugutigi u y'a janso u taara n'a ye limanaw ko nin bɛna fɔ lakanabaliya ale de ɲɛnen don jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati na yɔrɔ si tɛ bi Mali kɔnɔ ko bamacijɛkulu sennɔ tɛ yɔrɔ minnu na o ye marifatigiw ye minnu ni olu bɛ katiba de masina o kɔnɔna la a jira k'a fɔ ko u yera Mali fan caman fɛ hali kungokolon min filɛ nin Welesebugu limanaw k'u yera ye kunungo yɛrɛ i kɔrɔ walasa lakanabaliya min ye nin ye limanaw ni jɛkulu misɛnninw u ka ca u bɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ u n'u ka tiɲɛni u bɛ tiɲɛni kɔni kɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen limanaw min ni hali u tɛ u kɔfilɛ min kɛra ni ye jateminɛ kɛ maa duuru n'o ye bamacima maa duuru ye komi Toridaga ko kɔnɔna la filɛ ɲɔnɔ mara la limanaw ko u ye u ka dugutigi n'o ye Umar Danbele limanaw u y'ale jaso ka taa n'a ye nin waati in na maa kɔni t'a dɔn u y'a taga taa n'a ye min na a b'u bolo kungo kunna maa si tɛ kɛ Ala ye k'a dɔn o kɔfɛ marifatigi minnu bɛ yen ni olu bɛ katiba de masina kɔnɔna la a jala k'a fɔ olu yera Zanbugu Welesebugu ani yɔrɔ caman na yɔrɔ o tɛ yɔrɔ jan yɛrɛ ye o ni Bamako ka surun waati kama limanaw an bɛ kunnafoni bila nin kan yan soir de Bamako de y'a fɔ k'aw fɔ ka waleɲuman dɔn Amadu Jalo ni kunnafoni lase aw ma Musa Sanogo bolo bɛ nɛgɛ karafe la dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe wɛrɛw bɛ bɔ an b'olu lakale aw ye ladira kɔnɔna la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ